aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba fiɲɛ siraw ka lamɛnba jɛrɛjɛkulu ani an filɛliba jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ ka gafe minnu bɛ lakali aw ye don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma bi ye ntɛnɛn ye utukalo ale tile 9 san 2021 lamɛnba cɛ ani muso ani an filɛliba cɛ ani muso an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲumandɔn kunnafoni sɛbɛnw olu bɔra an bɛna lajɛ k'an da don bakurunba damadɔ la yan'an k'u walawala aw ye k'a jira k'a fɔ fasidi sɛbɛnw y'u da don kunnafoni la bi min bɛ tali kɛ jamana kunnafoniw don Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko ale ka tile damadɔ taama o kun kɛra Buguni Sikaso ani Kucala a jarala k'a fɔ Premier ministre kun taara i ɲɛ da kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛlaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛnaw a jarala k'a fɔ ɲina kɔɔri sɛnɛ limanaw min yera Premier ministre fɛ o bɛ kibara duman bɔ sabu kɔɔri sɛnɛnaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don kosɛbɛ Premier ministre ka taama min a kun cɛra ka tugu o fana na kunnafoni sɛbɛnw kumana politiki tɔn min bɛ yen n'u kama ko URD ale y'a ka jɛrɛba min n'u kama ko conférence nationale o kɛra motikaw fɛ a kɛra sababu ye min dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o jirala tɔndenw na motikaw fɛ yen nɔ nka ko tɔnden dɔw wulila halisa k'u ma jɛni Bubu Sise ale dɔnni URD kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la ka taa se fana diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka barakɛla min bɛ ni o ye Alioune Tine n'a ka baara ɲɛsinnen don bunahadamadenya josariya lafasali ma a y'a jira k'a fɔ hali nin waati in na min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna la limanaw min ye jamanadenw ka hakɛ an'u ka josariya bɛ se ka lafasa cogo min na o bɛ tɛmɛ ni lakana ye ko o sen tɛ ka labato halisa an ka jamana kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la kunnafoni sɛbɛnw kumana fana limanaw ni waati in na k'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ lakana ko kunna k'ale ye wulikajɔ kɛ ka taama balalen ka taa cun kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka pankurujigi kɛnɛ baarakɛyɔrɔ n'o aéroport international min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la limanaw k'a kɛra sababu ye maa caman olu jatigɛra sabu minisiri ye taama in a y'a bali u la n'i ye jateminɛ fana kɛ kunnafoni sɛbɛnw kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka diinɛ ko kunna ale ye kuma dɔ fɔ dɔgɔkun kɔnɔ kuma in k'a ma bɛn fiyewu diinɛ dɔw ma minnu y'a jira k'a fɔ nin tɛ minisiri ka kuma ye sabu k'a y'a jira k'a fɔ ko sariya de kan ka labato an ka jamana kɔnɔ yan ni maa min bɛ Mali dɔn o ye jamana ye min ni diinɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la limanaw ko politiki tɔn 20 ɲɔgɔnna olu ko k'u b'u ka danaya da Aliyu Bubakari Jalo ka kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la fo ka taa se lakɔli karamɔgɔw ko bi k'u bɛ kalanso bɛɛ lajɛlen datugu limanaw ko kalan tɛ kɛ ka sababu kɛ u ka baara bila ka kɛ ni o ye an'u ka article 39 n'o ye sariya ye min bɛ u ka hakɛw diw ma kunnafoni sɛbɛn y'u da don nin bakurunbaw de la limanaw an b'a lajɛ k'an da don u la ka se k'a walawala a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni faso ka fasidi sɛbɛn lesɔrɔ ye ale kumana limanaw Buguni Sikaso ani Kucala ko kɔɔri sɛnɛnaw olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ ɲina samiyɛ limanaw ko a taabolo ka ɲi o kɛra ni Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ka taama senfɛ taama min ni o kɛra ka ɲɛsin ni marabolo 3 in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni Sikaso ani Kucalakaw fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ limanaw kɔɔri sɛnɛnaw olu bilama yɔrɔ sango n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni ɲina ye kɔɔri sɛnɛnaw kun bilala gɛlɛya dɔ kɔnɔna la gɛlɛya min ni a jarala k'a fɔ a kɛra kɔɔri sɛnɛnaw ka sɔrɔtaw caman de bɔra o la sɔrɔ minnu ni kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ b'o lase an ka sɛnɛkɛlaw ma caman bɔra o la sango ni ɲankuma nka ɲina min bɛ senna limanaw a jarala k'a fɔ samiyɛ kɔni an b'a la a daminɛna sanji yɛrɛ bɛ ka na fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka maa bila ka i yɛrɛ ɲininka yalima ɲina ɲɛda min ni kɔɔri sɛnɛnaw kɛlen don ka o da kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni mara ni Sikaso mara ni Kucala mara la limanaw ko jigiya bɛ yen sabu a jarala k'a fɔ nin waati in na an ka sɛnɛkɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ bolo ma ni marabolo ninnu kɔnɔna la ko n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara 99 limanaw ko kɔɔri sɛnɛ bɛ sɔn ka sɔrɔba de kɛ ɲina ni marabolo ninnu kɔnɔna la o kɛra nisɔndiya koba ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ye taama min kɛ min bɛ tali kɛ utukalo n k'a fɔ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga a ye taama min kɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ la min bɛ tali kɛ Buguni mara ni Sikaso mara kɔnɔna la ani Kucala mara san 2021 in na
yɔrɔ ni jateminɛ kɛ Choguel nin y'a bɔko fɔlɔ yɛrɛ ye ka taa jamanadenw kɛrɛfɛ minnu bɛ jamana fantow la i n'a fɔ a y'a fɔlɔ Buguni mara ni Sikaso mara ni Kucala mara de la. N'i ye jateminɛ kɛ taama in hukumu kɔnɔna la minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka togodaw ɲɛtaa kunna ani o ye Modibo Keyita ye ale tun bɛ taama in na ani an ka togoda ɲɛtaaw bɛ se ka ani minisiri min bɛ yen n'ale bɛ bagan mara ni mɔni kunna minisiri ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Yuba Baye ale fana tun bɛ taama in na. N'i ye jateminɛ kɛ limanaw min bɛ tali kɛ an ka kɔɔri sɛnɛnaw la olu caman y'a jira k'a fɔ sanji ma daminɛ joona o de kɛra gɛlɛya dɔɔni n'o tɛ k'a jira k'a fɔ n'i ye sanji nabolo lajɛ limanaw san bɛ ka na cogo min na ko wasa b'a la sabu min ye Choguel ye a taara i ɲɛda hali kɔɔri sɛnɛna dɔw kan i n'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔɔri sɛnɛna ŋana dɔ ani limanaw ale bɛ Sikaso mara in na yen nɔ a yala k'a fɔ a taara i ɲɛda o ka kɔɔri sɛnɛyɔrɔ kan n'o ye Tayiru Goyita ye limanaw ka foro hectare 50 ɲɔgɔnna Sikaso mara la a yala k'a fɔ ale ka kɔɔri limanaw a bɛ maa jigiya fa kosɛbɛ duguncinin min bɛ yen n'u k'a ma ko Duna Una ani Sikaso yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnna de don ko cɛw b'a bolo musow b'a bolo minnu bɛ baara la ni kɔɔri foro belebeleba in kɔnɔna la a sen fɛ fana premier ministre limanaw Choguel Kokala Mayiga a ye tasibila belebele kɛ ka ɲɛsin Mali kɔɔri sɛnɛnaw ma sabu a yɛrɛ ka fɔ la n'i ye jamana ye ɲɛtaa sɔrɔ n'i ye jamana ye ka bɔ a yɛrɛ la limanaw sɛnɛkɛlaw olu de jɔlen don u jɔyɔrɔ la o de y'a to Choguel Kokala Mayiga a ko a ka nin bɔli fɔlɔ in a ka taa sɛnɛkɛlaw kɛrɛfɛ fo u ka forow kɔnɔna la u bɛ baara kɛ cogo min na ani ɲinan samiyɛ taabolo ka se ka o dɔn a ko o de ye taama yɛrɛ kun fanba ye Buguni Sikaso Kucala ni yɔrɔ saba min ye nin ye limanaw nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw ye an ka jamana kɔnɔna la yan wa sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen layidu ta k'a fɔ ɲinan ko laɲini ye mun ye o ye k'a fɔ kɔɔri tɔni 800,000 o de ɲininen don ɲinan min bɛ se ka transition maaw jigiya fa kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛko yɛrɛ la a jala k'a fɔ yɔrɔ transition faamaw o ye caman fara kɔɔri sɔngɔ walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na a jɔla k'a fɔ dɔrɔmɛ 56 o de kɛra kɔɔri kilo kelen sɔngɔ ye k'a sɔrɔ dun n'i y'a dan sango tama kɔɔri kilo kelen sɔngɔ o tun bɛ tali kɛ dɔrɔmɛ 40 de la wa engrais yɛrɛ n'o ye nɔgɔw ye a jala k'a fɔ o fana dira sɛnɛkɛlaw ma kilo 50 2,200 o bɛ kɛ sababu ye ɲinan kɔɔri sɛnɛnaw ani sɛnɛkɛla fɛn fɛn bɛ nin marabolo ninnu na u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔya la u bɛ se ka sɛnɛ kɛ nɔgɔya la nin de ye kunnafoni ye limanaw kunnafoni duman don wa min ye Choguel ye limanaw ale ka taama kelen kɔnɔna la ale sɔrɔ ka fɔ la min ye pomme de terre bɛ se ka lasago cogo min na a kana se ka tiɲɛ ko o usine dɔ fana a taara o koromokari min filɛ nin ye Sikaso mara la min ye Choguel Kokala Mayiga premier ministre ale sɔrɔ ka fɔ la hakililajigin don n'i ye jateminɛ kɛ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka jagoko kun ani usine kow kunna ale de ye nin baara in laɲini ale yɛrɛ nafolo 596,000 ale y'o bɔ a dufa la ka taa se gouvernement fana ma ale ye 580,800 a y'o bɔ a fana dufa la fo ka taa se Japon jamana ma miliyari 1 olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ni usine min ye nin ye n'a bɛ kɛ sababu ye ka pomme de terre min n'a bɛ sɛnɛ Sikaso mara la ka se k'a lamara a kana se ka tiɲɛ a ko n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na pomme de terre min n'a bɛ sɛnɛ Sikaso mara la i b'a sɔrɔ marayɔrɔ kun t'a la min mana tiɲɛ limanaw o de bɛ taa fili mago o tɛ kɛ ka mago ɲɛ bilen nka limanaw ko o bɔra a la tare sabu min ye pomme de terre fɛn fɛn mana na sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso mara la limanaw o na se ka mara ka se ka waati jan sɔrɔ walasa a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na maaw bɛ se ka nafa bɔ a la cogo min na kuma ye nin ye limanaw an ye nin kunnafoni ninnu bɔ l'essor de kɔnɔ aw bonya bɛ fasiri la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasiri sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka maa min bɛ yen ni maa faamuyalenba don adamadenya josariya lafasaliko la o ye Alioune Tine limanaw a bɛ taama la Mali kɔnɔna la yan tile damadɔ taama o taama in de hukumu kɔnɔna la Alioune Tine a y'i kanto k'a jira k'a fɔ tile 11 min ni a y'o taama boloda Mali kɔnɔna la yan limanaw ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye adamadenya hakɛ ani josariya manifinw ka hakɛ limanaw Mali kɔnɔna la yan
abi ma dabali ban wa kanga ma bila ka imiri kosɛbɛ sabu lakanabaliya min bɛ ni o bɛ Mali kɔnɔna la yan o kɛlen don sababu ye limanaw adamadenw ka hakɛ o darakile don la maaw bɛ sigi yɔrɔ minnu na u sen tɛ ka u ka hakɛw sɔrɔ ka kɛ ni ye josariyaw yɛrɛ ta k'a lajɛ o la Alioune Tine ani kunnafonidilaw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka tile 11 taama hukumu kɔnɔna la a ka sɔrɔ ka nin ɲɛfɔw ye wa a bɛna kɛ gafeba yɛrɛ ye n'o ye rapport ye limanaw san 2022 natɔ in na marisi kalo la ka t'o da diɲɛ kelatɔnba u ka jɛkulu min ɲɛsinnen don lakanako ma ka taa da o ɲɛkɔrɔ walasa adamadenya hakɛ min ni terekile don Mali kɔnɔna la yan ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ a la a jirala k'a fɔ Alioune Tine a ko a ye jateminɛ min kɛ limanaw Mali kɔnɔ yan min yɛrɛ bɛ maa dabaliban kosɛbɛ ka taa ye k'a fɔ min y'an ka lakanabaw ye n'o ye force de défense et de sécurité malienne ye limanaw ko kuma dɔw la i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ sen bɛ ni dantɛmɛ wale ninnu na ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu sigilen don u sigiyɔrɔ la wa ko ale yɛrɛ ni maa dɔw ye ɲɔgɔn ye politique ko nasira la minnu bɛ yen ni olu y'a jira la k'a fɔ k'a sɛbɛntiya ko n'i ye Mali faamaw ka taabolo jateminɛ limanaw a bɛ san caman bɔ bi u sen tɛ ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sigi sen kan u sen tɛ ka waleyaw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye bunadamadenw ka hakɛ ka se ka o lafasa o dun n'i y'o lajɛ limanaw o bɛ maa siran kosɛbɛ wa hali sisan n'i ye jateminɛ kɛ ko lakanabaliya bɛ ka hakɛ kundama min sɔrɔ Mali kɔnɔna la yan an ka cakɛdabaw n'o ye institution n'a ɲɔgɔnnaw ye limanaw olu fana dadennen don a ko la si tɛ ka i da don a ko la a dun jirala k'a fɔ bi jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana camancɛ n'a kɔrɔnfɛlaw la n'olu de ka wulikajɔ ka bɔ bamanan wale la groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM ani état islamique au Grand Sahara EIGS olu de ye jɛkulu ye minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ limanaw ka dantɛmɛ wale ani lakanabaliya ko o ɲɔgɔn ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la Alioune Tine a ka kuma la a ko bunadamadenya hakɛ n'i y'a jateminɛ a si sen tɛ ka bonya ni hukumu ninnu kɔnɔna la a ye misali yɛrɛ ta MINUSMA kan MINUSMA min ni ale ye ka jate labanw na a ye jate min kɛ o ye k'a fɔ ko adamadenw ka jaso ka taa n'u ye yɔrɔ min yɛrɛ dɔnnen tɛ san 2019 ko o 435 o de kɛra Mali kɔnɔna la yan limanaw o b'a jira k'a fɔ adamadenya hakɛ hali sisan maaw ka lakana u sigiyɔrɔw la a ko tan tɛ ba la kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ kunnafoni fana senfɛ min ye jamanakuntigi kɔrɔ min tun bɛ camancɛ fanga kunna Bandaw ani Muktar Wan limanaw k'a taara ɲɛda olu fana kan wa ko ani jamana ɲɛmaw kumana olu fana ka bilaliko la sabu olu bɛ minɛni min kɔnɔna la sariya ka minɛni tɛ wa sariya sɔsɔ yɛrɛ don a y'a jira k'a fɔ don nataw la olu fana bɛ se ka bɔ u ka minɛni kɔnɔna la kuma ye nin ye an ye nin bɔ n k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ fasiri la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔ limanaw Soir de Bamako kumana an ɲɛ bɛ ja min na o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani Alama hinɛna Sumela Sise limanaw ni min mun kofɔ fasiri sɛbɛn ka fɔ la a ko URD o ye Sumela Sise Alama hinɛna la ale ka tɔn ye politique tɔn min ye nin ye limanaw ko tɔnden dɔn halisa olu sɔn tɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka nani ma min ye politique tɔn in kɔnɔna la n'o ye URD o de la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tɛna Sumela Sise hakilila min bila URD kɔnɔ u tɛna o janfa fiyewu ka sababu kɛ nafolo ye o la sa min ye Soir de Bamako ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ URD Sumela Sise ka tiɲɛ taba minnu bɛ yen ni olu bɛ URD kɔnɔna la bi n'olu kɔnkɔnmalen don k'a jira k'a fɔ foyi tɛna olu bɔ u ka taabolo kan foyi tɛna u bɔ u dalakan kan k'a jira k'a fɔ Sumela Sise ye politique tɔn in dilan cogo min na n'o ye Union pour la République et la Démocratie ye limanaw ko maa dɔ ka wuli k'a fɔ k'o bɛna don o tɔn kɔnɔna la o dun ka fɔ la o maa kelen o tɛ maa wɛrɛ o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Ibrahim Bokar Keita o ka premier ministre kɔrɔ don wa u yɛrɛ ka fɔ la maa minnu ye nin kuma in fɔ u ko olu kɛmɛ ka Bubu Sise minɛ i n'a fɔ ani IBK u bɛɛ ye maaw kelenw ye olu de jɛra ɲɔgɔn fɛ ka min ye jamana mara limanaw ni jamana tiɲɛna u bolo URD tɔnden minnu ye nin ye min ye URD ka conférence nationale min kɛra Motikaw fɛ yen limanaw k'a kɛra wulikajɔba ye URD tɔnden dɔw fɛ sabu ka fɔ la olu sɔminen don k'a fɔ politique tɔn in a mafalenba dɔw yɛrɛ jɔyɔrɔbatigi dɔw minnu de wulilen don ka fanga di k'a fɔ u bɛ ka tugu Bubu Sise nɔfɛ limanaw ko Bubu Sise bɛ fɛ ka kɛ u ka cɛbɔ ye san 2022 natɔ in na
o dun n'o kɛra limanaw ko bɛ kɛ sababu ye ka politique tɔn in ka farafara ka fɛgɛya ka kɛ politique tɔn ye fanga bi politique tɔn min na bi dɔw yɛrɛ ka fɔ la RPM kɔfɛ politique tɔn bɛ ni jɔyɔrɔ filanan b'a bolo Mali kɔnɔ politique tɔnw cɛ la limanaw ko ye URD u ka fɔ la ni limanaw ni jateminɛ kɛ ni Bubu Sise nana don URD kɔnɔ tan k'a bɛ sɔn ka farafarali nati sabu o misali kɛra mun ye o yera motikaw fɛ yen dɔgɔkun laban in na u ka jɛrɛ min n'o ye conférence nationale ye a kɛnɛ kan u ka politique tɔn ɲɛmaw professeur Saliku Sanogo a n'a ɲɔgɔnna caman olu kunbɛli la tɔnden dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ ye fo Bubu Sise a ka ye URD kɔnɔna la ne ka kuma tɛ limanaw soir de Bamako de y'a fɔ ale soir de Bamako in kelen a y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ yen ni o ye protection civile maaw ye limanaw ko olu diminen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maakɔrɔ o ye CNT ɲɛmaa dankan ye n'o ye Nuhum Sar ye limanaw ko Nuhum Sar a ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin protection civile ma limanaw kuma min ni kuma bɛnta tɛ o de la u ka syndicat protection civile n'o ye an ka finitigi minnu bɛ yen ni limanaw kasara mana wuli olu de bɛ wele tasuma ni ji ka kasaraw a n'a ɲɔgɔnna caman protection civile maaw de bɛ wuli ka maaw sɛgɛrɛ ka maaw kisi a waleya ninnu tɔɔrɔ ma limanaw ko Nuhum Sar politique tɔn denmisɛnnin politique maa min ye nin ye ni politique bunakun ka denmisɛnnin don nka limanaw ka kumaw ka farin a ye kuma min fɔ télévision so dɔ kɛnɛ kan min ni a y'a jira k'a fɔ ko Mali armée kɔnɔna la ko maaw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu jɔyɔrɔ ka bon maaw bɛ yen minnu bɛ yen ni u ka olu b'u ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ko nka n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ maaw bɛ yen maa minnu bɛ yen limanaw ni olu jɔyɔrɔ foyi tɛ olu la n'i bɛ fɛ ka olu yɛrɛ n'i bɛ fɛ ka u jɔyɔrɔ di u ma k'i ka olu bila ka taa protection civile kɔnɔ walima i ko olu bila ka taa an ka société de gardiennage ninnu kɔnɔ limanaw dɔgɔyalima ma na wa walasa o kuma fɔlen min ye protection civile maaw ye u y'a jira k'a fɔ kuma in ma bɛn olu ma dɛ o la u ka fɔ la k'u bɛ premier ministre Choguel Kokala Maïga u bɛ wele bila a ma ka wele bila conseil national de transition o ɲɛma n'o ye colonel Maliki Diaw ye ka wele bila jamanakuntigi fana ma u ka Nuhum Sar a ka kumaw latilen a ye kuma min fɔ ka ɲɛsin protection civile ma limanaw kuma in tɛ kuma bɛnta ye sabu olu ka jate la n'i ye protection civile lajɛ an ka finitigiw don minnu ni u b'u ni feere limanaw ka maa wɛrɛ ni lakana olu bɛ baara min na nin ye ne do ye jamanadenw ni lakanani ye ni maa wɛrɛ wulila ko ko n'a fɔra ko maaw minnu tɛ baara kɛ Mali armée kɔnɔna la k'olu ka taa olu bila yɔrɔ ka kɛ protection civile ye limanaw o ma bɛn syndicat ninnu ma u y'a jira k'a fɔ olu bɛ min fɔ nin ye o ye Nuhum Sar ye a k'a ka kuma latilen wa a ye kuma min fɔ ale tɛ maa ye a bɛ jɔyɔrɔ min na o t'a yamaruya fiyewu a ka nin kuma fɔ ka ɲɛsin protection civile yɛrɛ ma limanaw ale soir de Bamako kelen in na ministre min bɛ yen n'ale b'an ka lakanako kunna n'o ye colonel major Daoud Ali Mohamedine ko ale fana ye taara bɔ ɲɔgɔnya dɔ la a taara bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la pankuru jigi kɛnɛ min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye aéroport international Modibo Keita limanaw taama in a taara bali u la de a kɛra min bɛ tali kɛ juma ka dugu jɛ sibiri tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 3 waati limanaw o dun y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sunɔgɔ la sunɔgɔ ka di o waati min ye ministre ye ale min bɛ lakanako kunna taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ limanaw ka taa lajɛ n'a sɔrɔla aéroport yɔrɔ min don jamana donda n'a bɔda de don lakanabaa minnu bɛ yen n'a sɔrɔla u b'u ka baara la n'a sɔrɔla minnu bɛ sufɛ baara la n'a sɔrɔla u jɔlen don u jɔ sen kan ka se ka baara yɛrɛ lajɛ a bɛ ka kɛ cogo min na o la ministre ka taama min ye nin ye limanaw dɔwɛrɛ tɛ n'i ye aéroport lajɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ taamakɛlaw yɛrɛ de b'a ɲini k'a fɔ ko kuma bɛɛ min ye tanamako ye o bɛ kɛ an ka pakuru jigi kɛnɛ in na ni i natɔ n'i m'a sɔrɔ lakanabaw u bɛ sunɔgɔ la walima ko wɛrɛw bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ lakanabaw u tɛ ka o ko la u bɛ tɛmɛ u sigilen ɲɛna o la min ye colonel major ministre Ali Mohamedine a ka taama in limanaw a tun bɛ don o de hukumu kɔnɔna la ka taa bali maa la ka taa lajɛ n'a sɔrɔla i y'a bila baara min na n'a bɛ ka o kɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ limanaw ale soir de Bamako kelen n'a fɔ an bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don les échos welewele ale kɔnɔ écho kumana limanaw
ko y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ministre min bɛ yen n'ale b'an ka diinɛ ko kunna n'o ye Mamadu Kone limanaw Mamadu Kone ko kuma bɔra da kuma min na a ma bɛn dɛ sabu ko n'i ye Mali lajɛ Mali ye jamana ye diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔna la o ma an ka sigi goya o ma bɛnbaliya don an cɛ o ma jamana in o ma farafarali don a la i bɛ diinɛ fɛn fɛn dɔn o bɛ Mali kɔnɔ yan wa sigi o ka di nka limanaw n'a fɔra ko minisiri na nin da don kuma la ko maaw ka fɔ la ka i banamini diinɛ dɔw fan fɛ ka diinɛ dɔ to yen walima k'a jira k'a fɔ ko silamɛya diinɛ ko a sera sa ko sariya o ka labato Mali kɔnɔ la yan silamɛya tɔgɔ la a kɛra sigi dɔ senfɛ o conseil islamique ye sigi min labɛn juillet kalo tile 31 tɛmɛnen na ko maaw ka fɔ la ministre min ye nin ye n'u k'a ma ko Mamadu Kone limanaw bɛɛ nin kuma bɛ se ka bɔ bɛɛ da fo n'a kɛra ministre kuturu ye min ni ale de kan ka wa a bɛ jɔyɔrɔ min yɛrɛ la o ye ministeriya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ diinɛ ko ministeriya kunna kuma ka bɔ a da k'a fɔ ko ka sariya bato Mali kɔnɔ yan limanaw kuma in min n'a ye bɛɛ dabali ban o la sa ministre in ka fɔ la a ko sariya limanaw o de kan ka labato Mali kɔnɔna la yan silamɛya tɔgɔ la a dun n'i y'an ka jamana sariya sunba constitution bɛɛ bi baara kɛ ni min ye limanaw o article 2 o b'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ale ye jamana ye diinɛ bɛɛ lajɛlen bi bɛn jamana min kɔnɔ walasa maaw ka faamuya Mali un pays laïque walasa ni kuma wɛrɛ nana bɔ o la limanaw a bɛ maaw dabali ban maaw ka faamuya maaw ma se ka caman faamuya la o de la ka hakililajigin kɛ ko maaw ka kuma la o la a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka kuma damadɔ la ko ka minisiri ɲininka n'a sɔrɔla ko silamɛya diinɛ yɛrɛ limanaw ale de ma a yamaruya wa ko bɛɛ ka diinɛ bɛɛ ka to i ka diinɛ la maa si tɛ jagoya ka don maa si ka diinɛ la silamɛya diinɛ yɛrɛ y'o fɔ ko ka minisiri hakilila jigin ko kura Turki jamana limanaw ale min ye bɛnnen don silamɛ jamana la ni silamɛw ka ca ye kosɛbɛ limanaw o ye Turki jamana y'a yamaruya diinɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ u ka jamana kɔnɔna la ko ka minisiri ladɔnniya ko kura limanaw k'a jira k'a fɔ silamɛya diinɛ ale ma farafarali kolokolo fiyewu a ka diinɛ kɔnɔna la ani ka dɔ fisaya dɔ ye limanaw o ɲininkali de kan ka kɛ minisiri la ko maaw de bɛ ka nin kuma fɔ dɛ limanaw ko ni dun ye premier ministre yɛrɛ la Sogɛli Kokala Mayiga nin waati na ale bɛ ka misali ɲuman ta don o don ko ministres minnu bɛ yen n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ u k'a lajɛ u ka misali ta wa hali a bɛ maa hakili jigin ministre kɔrɔla min tun bɛ yen n'ale de tun bɛ nin jɔyɔrɔ kelen na Cɔrɔnɔ Amadu Umar As Jalo ale limanaw ale kɛra diinɛ ministre an ka jamana kɔnɔ a ta o ta diinɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan limanaw i b'a fɔ ko ale a b'o diinɛ kelen de la a ma diinɛ si fisaya diinɛ si ye nka limanaw ministre min bɛ yen n'ale de bɛ diinɛ ko kunna bi n'a nana nin kuma fɔ a bɛ maa dabali ban dɛ hakilila jiginna ko mɔgɔw ka fɔ la ko hali juin kalo tile 13 san 2018 Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ waati min na bamancimaw benna Somanda ale ka maa bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na ni dun ye o yɔrɔ in lajɛ limanaw a bɛɛ tun ye chrétien catholique maaw de ye a yɔrɔ la Jean Zerbo ani Ibrahim Boubacar Keita olu taara ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma kofɔlen ninnu ma hali au conseil islamique o fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma kofɔlen ninnu ma limanaw o de ye an ka jamana ja o de ye sigi ja o de ye Mali kɛ jamana ye bi bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i mana kɛ diinɛ o diinɛ na limanaw o ma anw ka sigi fara yalima ministre min ye nin ye limanaw a tokun yɛrɛ don gouvernement la wa Lévi Dignon ale de nin fasiri kɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ ECHO kɔnɔ aw bonya bi a la an bɛ to fasiriw kɔnɔna la fasidi sɛbɛn bɛ yen n'u kama ko l'indépendant ale kumana limanaw indépendant jina k'a fɔ politique tɔn 20 bɛ bi minnu ko olu bɛ Aliyu Bubakar Jalo ni o ye politique tɔn ADP Maliba o denfa yɛrɛ ye limanaw k'olu bɛ danaya d'a kan wa olu b'a sugandi a ka kɛ olu ka cɛbɔ yɛrɛ ye san 2022 natɔ in na yɔrɔ jamanakuntigi kalata a tɔ tora kalo 7 ye o ye sima ɲɛnako ye indépendant ka fɔ la Alliance des démocrates rénovateurs n'o de ye ADR ye limanaw ko olu ɲɛ tɛ maa wɛrɛ la olu ɲɛ bɛ Aliyu Bubakar Jalo la ADP Maliba o denfa don limanaw a ka kɛ olu ka cɛbɔ ye san 2022 natɔ in na Tamba Danyogo ale de ye tɔn ɲɛmaa ye
politique tɔn mugan olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn in kɔnɔna la yɔrɔ o kun ye san 2018 ko u kun ye Sumela Sise ala ma hinɛna la u kun y'o dɛmɛ nin cogoya in na u y'a ye Sumela Sise ala ma hinɛna la o kɔni ala ka wele sera o ma u ka sugandili bɛnna maa min kan o ye Aliyu Bubakari Jalo ye limana u yɛrɛ ka fɔ la Aliyu Bubakari Jalo n'i y'a lajɛ a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ hadamadenya bɛ se ka jɔ sen ɲɛnɛma sɔrɔ cogo min na dɛmɛ ni dɛmɛw la limana o de y'a to u y'u kunda Aliyu Bubakari Jalo kan u taara sɛbɛn yɛrɛ don u ka parti politique tɔn n'o ye ADP Maliba a secrétaire général n'o ye maître Abdoulaye Sidibe a ka se ka kuma in lase Aliyu Bubakari Jalo ma walasa olu ka tɔn ni o ye ADR ye a bɛ se ka min ye Aliyu Bubakari Jalo dɛmɛ cogo min na a bɛ se ka kɛ jamana kuntigi ye ale ye fasirili sɛbɛn kelen in indépendant y'a jira k'a fɔ ko nafoloba min donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ jamana u ka sɛgɛsɛgɛliw a bɛna daminɛ sabu yɔrɔ premier ministre ka laseli senfɛ a ka laɲini baaraw kɔnɔna la n'o ye plan d'action du gouvernement o de y'a laɲini ko nafolo kasabi miliyari hakɛ min donna coronavirus bana kɛlɛli la Mali kɔnɔna la yan ko ka a sɛgɛsɛgɛ limanaw nafolo in maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nafolo in a bɛ yɔrɔ jumɛn a lasagolen don yɔrɔ jumɛn a bɛ jɔnni de ka bolo kan sugubulo minnu dira k'a di maaw ma maa minnu bɛ yen ni jagokɛlaw don maa minnu bɛ yen ni sɔrɔbosobaw don an ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ nafolo ninnu caman de bɛ yen a kun taara ka bɔ a taayɔrɔ kan wa ko sariyatigiw yɛrɛ wulilen don a ko la jamanaden caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka miliyari bahiriga min taara ka don nin da fɛ limanaw ka coronavirus bana kɛlɛ a jirala k'a fɔ bi sugubulo minnu bɛ yen ni nafolo caman de dira sɔrɔbosobaw ma an ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ yen limanaw ni nafolo hali sini a ɲɛfɔli ma kɛ jamanadenw ye k'a fɔ a donna nin da in de fɛ walima a nana ni nin hakɛ in de ye walima ni nafa de sɔrɔla la indépendant ka fɔ la ko sariyatigiw wulilen don sɔrɔbosoba dɔw yɛrɛ ko olu yɛrɛ dɔw tɔgɔ fɔlen don a ko la minnu kan ka lamɛn walasa nafolo in a donna da min fɛ ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye kuma filɛ nin ye limanaw a ye nin bɔ indépendant de kɔnɔ aw bonya b'a la ka kunnafoni kuncɛ an b'a kuncɛ ni fasigi sɛbɛn min ye o ye l'indicateur du renouveau indicateur y'a jira k'a fɔ limanaw lakɔli karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ n'o ye synergie ye ko u ye a yamaruya an ka kalansow bɛɛ lajɛlen ko k'a bɛɛ datugu bi sɔgɔmada in na o don o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ lakɔli karamɔgɔw ni jamana faamaw ko u ma bɛn fɔ la synergie des syndicats signataires du 15 octobre 2016 u ka lɛtiri dɔ kɔnɔ lɛtiri min ni u y'o ci ɲɔgɔn ma u tukalo tile 7 tɛmɛnen in na limanaw k'u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko u ka kalanso bɛɛ lajɛlen datugu bi ntɛnɛndon in na u tukalo tile 9 nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ waati ko ka sababu kɛ u ni jamana faamaw ma bɛn fɔ la o dun waati kelen na limanaw a jɛla k'a fɔ bi ntɛnɛn kelen na ɲɔgɔndan dɔw olu bolodalen don n'o ye BT1 ani BT2 ye jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye jateminɛ kɛ u ka kalanso datugu in kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o ɲɔgɔndan minnu bɛna kɛ n'o ye BT1 ani BT2 ye limanaw ko ka olu bali olu kana se ka kɛ u ka fɔ la u ye kuma min mɛn jamana faamaw da k'u bɛ fɛ ka maa wɛrɛw de wele maa wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛna ɲɔgɔndan ninnu kɔlɔsi ka se ka ɲɔgɔndan in a kɛ ka se a dan na u ka fɔ la olu ka laɲini article 39 ma se ka lawaleya bɛn ma se ka k'o la ɲɔgɔndanw dun tɛna se ka kɛ k'a sɔrɔ dun o ma se ka ɲɛ sɔrɔ Adama Fɔnba yɔrɔ ale bɛ CNT kɔnɔ bi ale yɛrɛ y'u ka kuma lasela kɔrɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin tɛ baara ye min bɛ yen ni gouvernement bɛ se ka olu to nin hakɛ in kɔnɔna la k'a sɔrɔ u ka hakɛw ma sabati o de la a bɛ fɔ min ma ko désobéissance civile ni an ka sariya sunba yɛrɛ b'o o yamaruya limanaw article 121 u b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ i sago ma kɛ jamana kɔnɔ i ka wuli i ka ban boloda ka muruti boloda lakɔli karamɔgɔw fana kɛlen don ka o muruti de boloda bi limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw waati n'a ka waati an bɛ fasiri an b'a jɔ yan nɔ an sera ka min lakale aw ye o de ye nin ye fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la bi k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma